Ganguteri sima izin mbeno. Ayrala ka fo ko bambagatu tarani ma duru koni ye. Ambalmaw aw bisimila mi ye malakti ga bololo siraw ye. Akanyani bambagati wale mitara ka nyafi anga jamana kono kunu juye kalo kile fɔlɔ la san 2025 kɔnɔna la. Kunnafoniw y'a yira ka fɔ min ye ni bambagati wale maaw ye olu kun ye ni baara daminɛ Bafulabe mara de la. Kɛrɛnkɛrɛnyana Ganguteri sima izin dɔ bɛ yen nɔ ko u nana sɔgɔma joona fɛ ka bambagati wale ta ka ɲɛsi ye mɔgɔw ma. Komi an kun y'a fɔ aw ye an ka kunnafoni tɛmɛnenw na. U ye bambagati wale ta ka ɲɛsi ni izini ma Ganguteri. Tuma min na a bɛ ni izini maaw yɛrɛ kɔni kɔnɔ ko ni ni bambagati ninnu kɔni tagalen k'u tilara ka segin ka na. U seginnen ka na k'u ye maa 5 kɔni ta ka taa n'o ye u fɛ. O maa 5 la a yirala ka fɔ min ye NGN 3 ye n'u olu bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ ni sima izini na Ganguteri k'u ye olu ta ka taa n'a ye ani Maliyɛn 1 ani min ye Togolɛn 1 ye ko u farala olu kan ka ni maa ninnu kɛ maa 5 ye. Ayiwa hakilina jiginna ko nin tɛ nin waleya in siɲɛ fɔlɔ ye ko ka kɛ ni izini kɔni na bambagati maaw kɔni fɛ. An ye ni kunnafoniya bɔ min ye kunnafoni sɛbɛn dɔ ye n'a bɛ fɔ ale ma Bamakɔ matin. Ayiwa hali bi lakanabaliya okumu kɔnɔna la a ka ɲi waleya min kɛra an ka jamana kɔnɔ État-major général des armées ale ko k'ale bɛ Maliyɛn bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ko bambagati wale minnu kɛra an ka jamana kɔnɔ n'o kɛra Ɲono, Molodo, Sandare, Kayi, Diboli, Ɲɔrɔndi Sahel ani Gogi. Ko bambagati wale ninnu sen fɛ Mali finitigilakaw olu kɔni y'u banba kosɛbɛ ka se ka ni walejugu taaba ninnu gɛn k'u bɔ u daga yɔrɔ ninnu na ni yɔrɔ kofɔlen na. Ayiwa a yirala ka fɔ ko ni walejugu taaba ninnu ko dugujukɔrɔmugu yɛrɛ kɔni kun b'u bolo. Ala ni Mali finitigilakaw ka jija an'u ka cɛsiri sababuya la u sera ka fɛɛrɛ sɔrɔ ni ma kofɔlen ninnu na. État-major général des armées ka communiqué kɔnɔna la a y'a yira ka fɔ ko finitigiw sera ka min ye bambagati maa 80 ye k'u sera k'u bɛɛ lajɛlen faga wa u ye dɔw yɛrɛ minɛ. Ayiwa kuma da o dɔrɔn ma ko min ye u bololaminɛw ye u ye caman kɔni minɛ u la wa ko nin bololaminɛ ninnu ye minan girimanbaw ye sabula a yirala ka fɔ min ye kɛlɛkɛ minan dɔ ye ni ale yɛrɛ bɛ sigi mobiliw kan ka mugu jugu ci u y'o minɛ bambagatiw la ani PKM o minɛla bambagatiw la PM fana minɛla bambagatiw la ani min ye marifakisɛ caman ye k'o fana minɛla ani arajo taliki caman ani moto caman ni mobili o minɛla ni bambagati ninnu kɔni na. Hali bi juye kalo tile fɔlɔ la État-major général des armées a ye sɛbɛn wɛrɛ bɔ tuguni ka yira ka fɔ ko min ye Kayi mara ni Segu mara ta tɛmɛnen ka bɔ yen waleya jugu taabaw ko u y'u kun ɲɛsin Tɔnbɔkutu mara fana la kɛrɛnkɛrɛnna Bɛr fan fɛ k'u bɛ taa u ka jatigɛ wale ninnu kɛ yen nka ko finitigilakaw wulila k'u jɔ n'u ye ni ma kofɔlen ninnu kɔni bugubugu tuguni wa ko u bolitɔ la u taara k'u ka mobiliw to wa mun ye u ka kɛlɛkɛminan caman ye k'u taara k'u fana to. Min ye an ka pankuniw ye ne olu bɛ lakɔlɔsili la an ka jamana territoirew kan ko olu sera k'u daga yɔrɔ dɔw fana ci wa min ye majugu 8 ye n'olu yɛrɛ tun bɛ yɔrɔ min n'o ni Tesali cɛ n'o bɛ kilomɛtiri 65 bɔ ko u sera ka mugujugu ci olu kɔni na. Hali bi min ye État-major général des armées ye k'a b'a ka cɛdenw fɔ kosɛbɛ u ka cɛsiri la ko hali bi kɔlɔsiliw bɛ sen na walasa ni majugu ninnu bɛ se ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogoya min na wa a y'a yira ka fɔ ko a bɛ min ye jamana kɔnɔdenw ye a b'u fo kosɛbɛ u ka cɛsiri an'u ka fasoden ɲumanya kɔni na.